Ah, pour les langues, langue officielle, il faut apprendre le soleil maintenant. Il faut qu'il dégage qui dégage Bamanagana, qui dégage Morakana. Et parce que c'est un homme comment bien donc il vit des gaules. Il y a un dégage Bamanagana du Gomina. Afin de gagner. On dit et devenir de gala, son de gala. Et dit de gala du Godi. Et devenir de gala. Et dit de gala, de gala, de gala. Oh, mi creve, ben creve, tu manques creve comment? Comment le côté? Mi creve, il ben creve. Dans tous les cas, mi manque creve. Oui, c'est. Ah? Oh, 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 parce que Bamano ko tege ka suru dala. Tege ka suru corona. Mais faut que tu me dafe. Oui, c'est fait maintenant tu me seras le abler. Ah, on dit que comment? Oh, faut ni dege, oh, il jabe. Oh, voilà. Et ya pas ça. Oui, c'est. Donc qui dege parce qu'il t'a don. Oui, jabe, on va femme. Oui, c'est. Voilà. Ni digra là. Ah. Monsieur. Ni wat ni minge gon tomoktu. Ah. Nada mneka singa. Ibaro ni fem ni abla. Ah. Abi blade. Ah. Sinon no dem nada mneka don tomoko sule. Ah, c'est que toi là. Sinon Bamano ko tege ka suru corona na habite me dans les follow. Oui, tiens, tu me seras de oui. Fais maintenant tu me seras de. Ah. Au coup quand tu me seras me fait. Ah. Jago avec ton offre. Pas eu. Comment est-ce? Okoni. Koni dumuni jara. Koni be blante ko buluni flanchela. Oui, tiens. Amuna. Na jara, oui, tiens, na ni ko jara. Iba ye be me awlo na flanchela. Ah. Awo. Awle man ne be me bolo boni flanchela ni na jara. Côté. Awo. Oh, avec fait à ton bolo ni mu avec ko besani. Gratuit. Ah, ko ni nemu. No te na so boko bitele bitele ko. Ah, c'est que toi là. Oh. Mais ni di de bitele là. Iwa nemu. Ah, c'est que toi là. Iwa nemu ba be boala folo. Ah. Ni ya be boala. Ni so ka itike ko. Oh, koroba jira ko ajara di. Aga jara. Ni ko jara. Mo ko tisinga takabo amasuna no ron ngle bitu halsa ka jetemino ke. Tatua awulugna francha wala halsa. Sikatola. Awo. Aywa amba ko jenu muyi. Ko ma kalangolon ka fana langolo. Oye. Oye. Awo ma kana ko le do ga usa do ya be. La ko. Awo. Ma ga do usa do e. Oh. Armadea la. Oh. Iba ka fo ni bloki bora. Oh. Mado mo chama to jate ko baye. Sikatola. Oh nga ni duguma finu bora. Oh. Mo ba fo ko chene kera. A chene kera. O ti chene. Ah ko ni. Oh mo do usa do e mo ga kono. Aha. Misali deselen ko dola. Ndutigi. Aka foko karsa masika dakamana finu sanga di aka duduma. O kausa ma chama to jate ko baye. Onga ni fako karsa desera kana sondi. Abla ko juwe. Akuma cha. O de kama foko malo do kausa doye. Mo ga kono. Ne mamzo ko ma ko fini ko london bete fatwa. O tiens ko do ye ku sigi chugo ni ko do nyina bo chugo yi. Ya fam. Namu. Mando mo be irebla bolo doka. O te ichugo ya rere. Ya ibake wasaka seka kodo nyesoro. Namu. Wasaka kodo shido. O abiko chola. Abiko chola. Mado sika kere fana wasaki beni mkowi. Namu. Ya fam. Ni klidu tigilaje. Mado afin donjugo. Ni ya ye. Ka togo me. Abi joro mina soro ko sara ko jati mina jamana ngono. Kana afin donjugo yiwa ko ay koninte. Mado teche. Olo. O nga doga kuma la ko adella ga foko alebininge wasa danfara bado kana do ani mo nche o nga esu ya chuga ere yo ai wala kuma la vie ne fait pas le monde wala kuma odi afamuna kuma odi able tabarakallah bismillah mi do jumela bi dintene masikalo tle worodo samba fla ani muwani sabadu tabarakallah fasri bo sebeni ke fasri ke fuko no namu amna la ferete folo kuma wado ka so wulu nyefo mo ko siga fam ferete folo mo be gale hotel sore faso ko fasiri ale ko di ko ma wulu fla mi tura jatko wala bingan do la gawo iye ma fla be no wulu jogina takini kuna fon dijogo e sorla va fana ka foko jamana munu ka soro yakuba le te kosobe les pays les moins avancés o kulu ka nyok me ba kuma la ke doa
Qatar faba kono nam ku anka jamana mara ka jekulu nyamko Dr. Sugul ko kala maiga nam ale ye nyini ka foko feren do balu katige ani janyo kana barado ka sigisinga ni batu anga jago sira obisira yakubaya nam ani soro ku tablo kuran no bi jin kono o ka siga cimenti en fer no o ka fra kurango tablo kuro ni sira kan tamako tablo kuro fana kan iba ye fana ka foko malden kemani biswani duru akulu bora Tunisie kana fasu kono do kon la mantenina Karunga Keita ni keke Juliba ase mafalem bado ko Juliba dilero ale suma le mana ablandan ala ke na ga daroda mina ko ka fure bi France mana volo ok voilà donc na fondo l'indicateur du renouveau ala semetia ka foko parena ton nyamgo olu ya nyininga olu ya jira ka foko shara suma kura kono kuma ko abara bala ke chum na ko nimison resawiye ka tu maldunga farafara ko kurai bay fana ka foko malden ke men bisala nduru olu de sera kana kasro ma ke na flani biworo olu to sebe Tunisie ka nyini ka fu ba fe kana Bamako o ko ko halsa ma to bi nam iba ye fana ka foko shara suma ko kura kli la halaw ko ko nana ada fasulun to wala ton ka fara na kulum ba wole ko observatoire pour les élections et la bonne gouvernance oui jatemno ke ko tobe ulu kan hakila do kan ga ko do fana be no able ko lu e fion yi unne do ko no che asimenti afuna ka foko adama do ngo hakaw la fasali nyoma ko bami kera jin to mala ko able jobu chemunu ba fe ka fo nam ko ayulu dantke jemaye kura uruji no ye banmangal to mi nyesin mo ha de mema abla ku ka mo fla be no barakala fla ulu minana ka tunu ye gawoni kidal no che ba manchu fe abla yo l'indépendant kayere ale kelenu ka sementia ka foko jatige wale bingani kera ka nyesin alme jawana chake da do dima o kiba ka foko barakala du ani sigi dala mo fla ko ni to ko inda fe iye ko bul ma fe shiki able ko ba manchi no yulu jini yalla ni da fona be tale ke murgo sirwe ka to sigasu a sementia ka foko politique mi kenid da metala able nan ko bina foko jadde sene o jado blane mi intesga ko nyana bo ayre ayu ka sementia fona ka foko Tunisie shia wuluma kele mi ndamna ne no 600 oko ko war kaddi no koni badbe buhora ko blasa ni bolo ci jamadu pludo fe frem te mina la kubaru ala ko kisu toroma amin le républicain o parena sementia ka foko olu sinde shada sumba ile mala mi ke sababu ka jamana de fara ka bo nyona avec ko aywa o kuma do sigatolo ja ko mo ko nana ko Fatmata Kulubal ni bela jere kumba wuli ko FC ko ale suma ile mala ablay ala kay nala ka dayo suma amina ne bi do ina la watimina ale bi 3e manen bi do samina ale bi sabanana ko ko mawnya done ok ando ke ko la ka hina amin ya rabbi ko fe iba fona ka foko mimi talike kala taw baro bul do chugo no ko no gara mo no ke chugo nam ko observatoire mo ko ni ko ni son ko dira ka yi ka foko ni bara bul do chugo ka kelka gele sa do ka be marché ko la ko hali kala ta tabale no e collège électoral yi ko ma convoqué ko ma ko shifolo ablanda aywo ben anikira sa hoteli ko mo kono nam ko kulu me wele ko coordination kelansa kulu je ko na yini je kulu mu tegano black ben sebena nam ko uka nyini ko hakilo nu josu gare nyona ni batu am sika kisi geleyama ukany l'alternance ukany ale ko kulu de la simu buta be franja fal no che 600 iye manja ali siga kabo o mina de kono 600 jamana de mbulu afone ko kam manja srata aywa mawi oko Tunisie ko koni malaka mko koni ni matoro sizango so domuno te Tunisie ka we fimao oko Kate Said koni kelendo mko wore
min b'a la ka arabu jamanaw kɔnɔna na ka mɔgɔw ɲima tɔɔrɔ yira fana k'a fɔ ko bɛn ni kiliyan sɛbɛn lawaleli hukumu kɔnɔna na o ko siga b'a la kosɛbɛ ani ko yala mali ni sema kɛlɛcɛw sema bɛna kari ɲɔgɔn na kokura ye wa a ɲininkali tɔmɔ kɔni bɛ yen nɔ an karila ɲɔgɔn na a bɛ kari afirima yɔrɔ la o ye tiɲɛ leze ko wele Sikaso ko lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ wele ko enseignant vacataire k'olu ye tile 12 baarabila de boloda donc ils sont pas terre kuma ka ca dɛ a bɛ daminɛ bi ka se marisi kalo tile 11 ma ko f'u ka laɲiniw ka sabati mun de sara damandi ya musaka ko b'a la mun ka ca hakili la tilegan fana daminɛ don kuma ni ɲɔgɔn cɛ inchallah laɲiniw b'a la a kɔlɔma ye wari musaka ko kɔni kuma ka ca la kosɛbɛ nka ni ala sɔnna ma an n'a nɛ don ni ɲɔgɔn cɛ taali ɲɛfɛ ala ko yɔrɔ na amina ka sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko indika laadala ɲɛnajɛ min bɛ wele ko holi walima suguyaw ka ɲɛnajɛ fête des couleurs ko o ko fana kɔni bɛ Bamakɔ yan nɔ a b'a la ka ɲɛnamaya indika minnu bɛ yan nɔ n'u kanubaw ka sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko sojɔlaw ka ɲɛmɔgɔyaso min bɛ wele ko l'ordre des architectes o ko ni esu mɔgɔw kɔni b'a la ka ɲɔgɔn jalaki kosɛbɛ baaraw taabolo dɔw la Gawo sifinw k'olu kɔni ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin sariya kura ma min kɛra sababu ye ka marabolo kuraw dantigɛ sabula k'u y'a jira k'a fɔ ka laɲini dɔw ma ta ba la a ko siratigɛ la le challenger je kunkolo y'a kan de kunkolo ko caga jan de nin ye Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ani Mali politiki ɲɛmɔgɔ dɔw ni bɛ Kɔniba Sidibela la Abubakar Sidiki Fɔnba ani Ture Mananla ye ɲɛda dɔn kosɛbɛ nka Mali politiki ɲɛmɔgɔw don a bɛ sanga min ma o de ye Macron ye kuma min fɔ ka ɲɛsin Mali politiki ɲɛmɔgɔw ma ko a kɔni ye u jɔlen gun u kɔ la sabula ko y'a jira k'a fɔ ko Faransi dɔrɔn ma na walasa ka Mali gɛlɛya ɲɛnabɔ nka ko Mali politiki mɔgɔw de dɛsɛra ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ min bɛ se ka jamana latilen min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Piri Lɔbɔ Tarawele ko o kɔni bɛna di marisi kalo tile 10 nata in Madamu Jara ma ka sababu kɛ ko a ye cɛsiri caman kɛ ani wulikajɔ caman kɛ musow ka hakɛw lafasali hukumu kɔnɔ sɛnɛkɛlaw ka minisiri ale ko ale ye sɛnɛ yakubali baaraboloda dɔ Kolomokari Bankumana min bɛ wele ko PDZSTA KB o ko a ye o baaraboloda kɔni ye Kolomokari très bien an b'a kuncɛ le malien o b'a fɔ fasoden nka n'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko sariya sunba kura in kɔnɔ a kuma sigida ye 191 ye ko k'a sɔrɔ ni gafe kɔrɔlen min ye gafe kun fɔlɔ ko kuma sigida kun ye 190 ani 5 de ye donc naani bɔra la o ko Asharan Tɔnbɔkutu o ko Mali finitigiw dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ ko bin kɛra o kan ka sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko min ye fana tali kɛ conseil économique social culturel kɔnɔ ale ko u ka baara minnu bɛ wele ko cérémonie d'installation de la 3e mandature o ko kɔni sigira ka sigi sen kan min tali kɛ bonya taara ka da a ko bɛna kɛ Niger ta de don ale ko an ka ɲɛma ni o ye Yakuba Katile ye o ko bonya dara ale kan a ko senfɛ Niger ye kayi jɔnya wale minnu b'a la ka taa ka ɲɛsin maa dɔw ma o ko a ɲinina laadala ɲɛmɔgɔ y'a ɲini colonel Assimi Goïta fɛ k'a k'i sen don nin ko in kɛlɛ la a bila daminɛ a ka ji da Sénégal ɲana ka sisi o kuma ye nin a faamu sɔgɔmada n'a kunnafoni teliw don bamanan André arajo kumala dɔ tun bɛ yen ale tun bɛ se arajo kuma la kan ka di a bɛ se baara la après a taara sinima la ale tɔgɔ ye Bala Musa Keyita ala ka hinɛ la hali maa ye kɔni y'a tɔgɔ mɛn sabu Bala Musa y'a tɔgɔ mɛn kosɛbɛ ale Bala Musa ale taɲɛna le 6 mars 2001 a san 22 de ne k'ale diɲɛ bila ka soma yɛlɛma san 22 ka soma yɛlɛma la bulon b'a tɔgɔ la
kumbe soba togola blombe mita ortem ko fa katabla CNP Centre National de Police Cinématographique qui vira Kibaru au blonni le 12 mars 2021 ya bla togola ni tara parler de congrès là kuma soma réunion sobe nyongo kumbe sodo be la jere so aluma ko kama 200 personnes kama flawo o togo dara la o sala bala Musa Keita ale bala Musa Keita ni ale be kuma na le ay cinéma ke ay radio ke ay publicité ke beba kando ale ko wati sara ale ko bala sabare be malila to be juguni o wati ni a sɔrɔ bala Musa Traoré de tun ye ɲɛmaa ye bala kale de tun ye alimami ba ye n'a ale bala muso ko kumakɛla ba ko bala sabale ma n'a to bɔra tulu bɛɛ ye juguni de ale de ko ten Musa Traoré bala Musa Traoré ɲɛma bala kale ko jamana ɲɛma ko ten ko bala kale Bamako alimami ba n'ale bala Musa Keita radio kumakɛla ba ko bala sabale ma la a to bɛɛ ye juguni ye allez de côté moi fora ka wasake moi fora ka wasake moi ngara ko afora ka wasake oh agoto be juguni de no uli bala sama de amma bebla joro la sa bebla joro la ko le tumba ala ke hilala ala ka da ala tumba ko ko bala Musa do mo de plus ke nani ba fu ni ke ni mani akuma juma ne kanya ko ni mo lo bere mo folo de kanya Bala Musa kana ñu liggéey akuma toko ale le ba be fo ka be kan min kan yo bela sa o ko ni bolo bena muma o jabu fana nyano do no fana o ye kongu de nasike mo mun gara folo o yesi kasa kade asoro Bala Musa kele le tumba radio la ko ambal ma ke mo famu de ko sika so baji bi ro mina edu da kuma iban tan ma ke ko le ba ke ko lo ko Bala Musa ke ti ja ci so re ba ke ro ne ti ko no aga yelo kumonto akote ko nyere kala ji bakiro bine tiyo ko awsiore aga ke uruna tiyo ko able chena ouais Bala Musa ko kuma kame ala do re amira bi